Video bela jeli malen chani muso demsen alini mabakoro ay o bisimda Tamtam TV jabaraninka aka bamana kan kuna funiyo wala kene konnana ka kayni bitene obibe février kalo klifla samba flan ani mugan alini woro bakurba munu bi ambuloni obina wala ko lase oma wala kuma ba do fle ka kayni wuliga joyi mi bora anka masake sula kuluba kerenkerene ala yin chageda uni uye foli kerenkerene taka unyeshi anka franchela fanga nyamama ni ale yin foli ke uye barasra munu ne uluka ngata wala sa femi koni marata bulu nyuma o wasika ketugo amina ani ayi akilina jinke ka kene ayisi nasira uye amina ndado kuna kumona ko wala koda o kuluka o temene ko ka boyno ni tekibaro ya dumaye mi taraka kisiraba kan kasarai ivoire aleni mali koni o fura dan franchela kerenkerene ala ni mata aleni nani nyana maliena ni uloni tora ni siraba kan kasarai na amina andado kuna kumona ko wala koda o kuluka o temene ko fega boyno amina andado wuli ka jola mi kera anga fintikla ka fe julia ka olu fe no ni ka femi koni dankarke bambagaji wale ma chamana aleni kuma mini o lasira ka kene ayisi jamana nyamauka wuli ka jo yi kerenkerene ala ataki mini o taraka o kenyame ka olu fe no ne be ambulu korobi au dankasi Jumadu ni okumi be janvier kalo kilibi saba samba fla ani muka aleni woro kerenkerene ala kuluba masake sula kafoko femi koni nyenaje o taraka oke wala sa femi koni chakela munu be yen yoro ko folena uluga uka fuli aleni uka akilna jolun tanika unyashi anka jamana nyama mani wati nani o general Assimi Goïta kakeni anka ministre janga kerenkerene ala ni o le ministre secrétaire général la docteur Ali Fousseini Diawara ale fuli blebele bata ninka oke anka franchela fanga nyama ye ka keni san tɛmɛni bara munun ni olu taraka o kɛ o ko bunakunka o hukum kɔnɔna ka ɲɛfɔli kɛ ka kuma fɛn min kɔni bara ɲɔgɔnya min tara AEC jamana fintigilakaw faralen ɲɔgɔn kan ni o ye la force unifiée de l'AEC k'a fɔ o bilali min kɛra sen kan fo ka taa se banki ni o ye waribonso ye mun bilala sen kan AEC jamana saba olu tɔgɔyala kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka o jaabiw ni ka olu ta k'o di an ka furancɛla fanga ɲɛma général Assimi Goïta ale ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni bara ɲɔgɔnya minnu ni olu taraka o kɛ ka yira k'a fɔ ko o ka kɛ sira ye min ni a bɛna kɛ wagati jan ale kɔnɔna na ani a ka kɛ fɛn min kɔni nafolo kasabi o dɔgɔmani o la walasa fɛn min kɔni sobriété budgétaire o ka se ka kɛ ale ni jaabi ɲuman olu ka se ka sɔrɔ o baara talen olu fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ a ye a sɔnni sigi baara sigi sira kan ni o de ye k'a fɔ ko maaw ka o hakili to u yɛrɛ la ka kɛ ni fɛn min kɔni kunnafoni jatigitan bolo ni olu b'a la ka kɛ ale ni kɛlɛ kunnafoni sira minnu ni olu b'a la ta ka a ɲɛsin an ka jamana ma ni wagati kɔfɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AEC jamana o sɔrɔla o kuma kɔnɔ ko wala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye ataki minnu ni olu taara ka o kɛ wagati tɛmɛnenw na ni o dɔ bɛ tali kɛ mun taara ka kɛ dimanche ni o kun bɛ bɛn janvier kalo tile 25 san 2026 ni o taara ka o kɛ wulikajɔ ni lakɔlɔsili bonyalenba ye sanfɛ kɛlɛcɛw fɛ sanfɛ sira fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye banbagaci maaw ka daga yɔrɔ min ni o tun bɛ Susan kun kɔnɔna o la ni o kɛra sababu ye ni u ye dankari kɛ yen yɔrɔ kofɔlen o la o hukumu kɔnɔna na a tilala tuguni ka ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko o baara min taara ka o kɛ k'o kɛra sababu ye banbagaci maa 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko ale ni kɔ ko dankari kɛra olu la o hukumu kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛra ka kɛ ni janvier kalo tile 13 ni o fɛnɛ kɛra CBT kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ kɛ ka bunteni kɛ banbagaci wale maaw kan o kɔfɛ fo ka taa se tasu baara tuma o baara minnu taara ka u kɛ janvier kalo tile 17 o tɛmɛnenw na o kɔfɛ ka hakilinajigin kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye gɛlɛya olu minnu talen n'u ka an sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni jamana dancɛbɔw ye o hukumu kɔnɔna na nin kɛra lase sira ye ka bɔ AEC ma olu yɔrɔ la ka kɛ ni AEC ɲɛmaa ye nin wagati kofɔlen na ni o ye Burkina jamana ɲɛmaa kapitɛni Ibrahim Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ataki min ni o taara ka o kɛ ɲamikaw olu fɛ yen nɔ u ka base aérien 101 na ko ale bɛ o kɔn kosɛbɛ o ye baara ye min taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye janvier kalo tile 28 ka taa bila tile 29 o sufɛla la min na ni o ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ u ka kumakanw kɔnɔna na ko nin ye sira de talen ye walasa ka na ni basigibaliya ale ni jawuli ye fɛn min kɔni ye AEC jamana olu kɔni kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛkulu jɛkulu kuntagalajan mɔgɔ caman ko o de bɛ banbagaci wale maa ninnu na walasa ka u dɛmɛ u ka nin hakilina ni nin baara kolon ninnu na o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko AEC kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ o kɛ ko ni min ma fara u kan ko foyi tɛna bɔ o la an b'a fɔ ko o sɔrɔla AEC jamana ɲɛmaa ale ka kuma la nin wagati kofɔlen na ni o ye kapitɛni Ibrahim Traoré
o kɔfɛ ka kɛ ni yɛlɛma wɛrɛ ɲɛ o sɔrɔli ye an ka wagati ko bunakun kan ni an ko o ma ko souveraineté climatique Mali ye wulikajɔ belebeleba kɛ ni ka fɛn min kɔni ye a ka wagati ko ni ka olu lakile ka o siraw olu lajɛya o tɛmɛna ni an ka minisiri ka sira ye min tɔgɔ madame Doumbia Mariam Tangara ale kɔni ye i sen ye darajɛ kɛnɛ kan ni o tako 16 o kun talen don ka o kɛ AEDD maaw olu kɔni fɛ ni o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 3 ale ni 35 ɲana bɔɲɔnko min na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ o bɛna ta ka o kɛ san 2020 ale ni wɔɔrɔ in kɔnɔna na ka se ka baara sira minnu ni olu bilalen don sen kan walasa fɛn min kɔni sigida ale ni an ka wagatiw ni an ka kow togoya olu ka se ka ɲa walasa fɛn min kɔni o baara minnu donna olu ka se ka kuncɛ togoya min na o hukumu kɔnɔna na ni ka dɔ fɛnɛ fara ka ɲɛda kura ka o ta ka o di an ka jamana lakana sabatili ma wagati ko olu n'u nafɛlaw la ni o ye sécurité climatique o hukumu kɔnɔna na a ye hakili ta ni ka kumaɲɔgɔnya kɛ min na ni a ye sɔni sigi kuma kan ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni o y'o fara ɲɔgɔn kan kɛ nafolo kasabila ni o bɛ taa i jɔ dolari miliyɔn 200 ale ni 26 ɲana o bɔɲɔnko la ka kɛ ni maa minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan ni u ka baara bɛnnen don baɲumankɛ tɔnya ma ka kɛ ni fɛn min kɔni maa minnu b'a fɛ k'u ka wagati yɛlɛmaw ni o ye u ka écosystème ye ni ka olu baaraw ni ka olu ladilan o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko o nafolo kasabi sɔrɔla ka bɔ o baɲumankɛ tɔn ma ninnu yɔrɔ la walasa an ka se ka wulikajɔ kɛ an ka wagati ko olu ko ɲɛnabɔli bunna kun kan o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni kɛra sirabakan kasara ye mun taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana o dan furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mɔbiliba ye min bɛ maaw ta ni ka taa u ka taga ni segin baaraw olu kɛ min bɔra kɔlɔnjɛbakaw olu fɛ yen nɔ ni maa 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko o ni a kun kan fɛn ni olu de kun b'a kɔnɔ minnu kun bɛ ka u ka taga ni ka segin dugutagaw ni ka olu baaraw kɛ k'a yira k'a fɔ ko o ko in kɔni juguyara kosɛbɛ ko u ye sirabakan kasara ni ka o kɛ a kɛra Madina Bunjali ale mara la fɛn min kɔni Ivoire dugukolo o kan k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu ni tora ni sirabakan kasara in na o bɛ taa i jɔ maa 10 ale ni 4 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko ni a yirala k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ye musow ye ale ni muso misɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko olu ma ko npogotigininw maa 10 ale ni 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko ni nationalité malienne ni o bɛ u bɛɛ lajɛlen bolo o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye maa 20 ale ni 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko olu taara ka taga ni u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka Madina dɔgɔtɔrɔsow la kɛnɛyasow la ka se ka olu furakɛ togoya min na o kama k'a yira k'a fɔ ko maa damadɔ ko olu fɛnɛ taara ni o bɛ taa maa 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko ka taa ni u ye korokokaw olu fɛ yen nɔ barisabula olu banana ka juguya kosɛbɛ walasa fɛn min kɔni ye furakɛli ɲɛnama u ka se ka taga kɛ u kunna cogoya min na ka kɛ ni nin sirabakan kasara ye min kɛra sababu ye ka maa 10 ale ni 4 ɲɔgɔnna maliyɛnw na ni ka olu bɔnɛ u ni na ka kɛ ni Mali ka lasigiden min bɛ Buwakekaw olu fɛ yen nɔ ni o ye consul du Mali ye ale kɔni ye wulikajɔ belebele kɛ ni ka senfa ka se sirabakan kasara in kɛra yɔrɔ min na ka se o yɔrɔ kofɔlen na walasa fɛn min kɔni ye dɛmɛ ale ni furakɛli wale min kan ka taa ka se maaw ma minnu joginna ale ni maa minnu ni tora a ko gɛlɛya la ka se ka taa dɛmɛ don o maa kofɔlenw olu ma togoya min na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin bɛ sɔnni sigi gɛlɛya minnu ni olu bɛ kɛ an ka sirabaw kan ka kɛ ni fɛn min kɔni ye bolimafɛn minnu ni olu bɛ maaw n'u bolo laminɛw ta ka taga n'u ye u ka taga ni ka segin dugutagaw la ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ minɛnw ta ni ka u kɛ fɛn min kɔni ye bolimafɛn ninnu kɔnɔ damatɛmɛ wale o fɛ ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ kan ka kɛ ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen de la jateminɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ CMC ye ni o ye conseil malien des chargeurs kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ye u ka sigi ta ko 16 ni ka o kɛ ni o taara ka o kɛ sibiridon o hukumu kɔnɔna na ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sirabakanko bunakun ma ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye ale kun bɛ o kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa fɛn min kɔni ye an ka sirabakanko olu ka se ka ɲɛnabɔ o hukumu kɔnɔna na a ye foli ta ni ka o kɛ an ka maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen don sɔrɔ boson siraw olu yakubayali ma ni an ko o ma ko les opérateurs économique na a ye o fo ka kɛ ni lakanabaliya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u kɛn bɛ ka wulikajɔ belebele min ni ka o bila sen kan walasa mɔgɔw ka se ka fɛn min kɔni u magoɲaminɛnw ni ka olu sɔrɔ ka u to u sigi nɔ na ka yira k'a fɔ ko o foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko u kan ka kɛ u ye o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni darajɛ in senfɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye CMC ye ale ɲɛmaa ni o ye monsieur Ba Kisimasila ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min
kɔni san 2020 ale ni 5 kɔnɔna na baara joli minnu ni olu taara ka o kɛ ale ni a ye fɛn min kɔni hakilina ta ka o fɔ san 2020 ale ni 6 baara siraw olu fɛnɛ bɛna tɛmɛ mun ka baara minnu ni olu bilalen no sɛn ka fɔ ka taa se a musaka ko olu nasiraw fɛ o bɛɛ kuma ni ka olu ta ka o kɛ 2025 kɔnɔ gɛlɛya ye bɛɛ sɔrɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka Mali jagokɛlabaw an ka Mali opérateur économique baw gɛlɛya y'u sɔrɔ nka u y'a minɛ ka kuni Ala ka kuna ye u jɔ jɔyɔrɔ la k'a fɔ n b'a fɔ n ka kuma dɔw kɔnɔ ko fɛn dɔ ye Amadu Jalaki o ti wɛrɛ cɛ kun bɔ a digir'u la mais u jɔ ka baara kɛ donc n'an sigira nin ɲɔgɔn ko kɛnɛ kan an k'an ka o waleɲuman dɔn k'u ye k'u fo ka segin k'u fo cɛ bɛrɛ ye 3 ye ni ce u ye min k'an ye Mali ɲɛmaw kɔkɔrɔma dondoli la a sumanen bɛ an si ma an m'a fɔ Ala kɔ an yɛrɛ seko ye fɛn o fɛn ye walasa u bɛ baara min na k'u ka baara jɔ an fɛnɛ b'o k'u ye ni Ala sɔnna a ma baara caman bɛ yen an y'olu boloda a baara in a dɔw kɛli la gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ nka gɛlɛya min b'a kɔnɔ ne fɛ gɛlɛya ninnu ti baasiba ye a bɛɛ kun ye walasa an k'a kɛ k'a ɲɛ parce que maa n'i bilala ko kunna n'a ɲɛn'i bolo a ka di ye ne b'o fɔ n ka chargeurs ye n ko baw bɛ ɲɔgɔn na sinzan kɔnɔ o ka fisa wara don ne ye sinzan kɔnɔ an yɛrɛ dama b'i bila ɲɔgɔn na ne n'u bɛ bila ɲɔgɔn na tuma dɔw la a dɔw ti taa kuma gonimanw kɔ nka o bɛɛ kun ye walasa a ka se ka kɛ k'a ɲɛ n'a ɲɛna aw bolo a ɲɛna ne bolo n'a tiɲɛna ne bolo kɔrɔ ye k'a tiɲɛna aw bolo Ala ka n'an ci an si bolo donc an ye laɲini caman kɛ n'i ko ko a bi secteur min na sisan k'a ka se ka sira sɔrɔ a ka san sɔrɔ Mali yɛrɛ tani ka se ko dekun caman b'a la walasa k'a nɔgɔya a kun tɛ taa n'an ma bayɛlɛmani don kow la o de y'a to n y'a fɔ an ka bordure électronique de suivi de cargaison o arrêté bɔra n'a arrêté bɔra mɔgɔ minnu b'a kɛ yan n ye salon n ye kuma fɔ a la dɔ tun b'a kɛ n t'a fɔ o b'a kɛ aw yɛrɛ o tun b'a k'a yɛrɛ mais Ala barika la bi aw yɛrɛ b'a k'aw yɛrɛ ne ye kuma in fɔ yan salon n k'a kun man kan ne bɛ aw dɔn cogo min aw transporteur babaw aw transitaire babaw aw commerçant babaw maa bɛ se ka Mali commerçant ladege mais maa tɛ yen sous région na ko min Mali commerçant ye aw de bɔra ka taa jamana dɔ dege donc o de la ne y'a fɔ cogo min na Ala barika la u sera k'a kɛ octobre kalo tile fɔlɔ a daminɛna u yɛrɛ y'a résultat ye a ye nafa min d'u kunna o ye port de transit dɔrɔn ye port d'embarquement n'olu farala a kan mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛ jɔ CMC la sinon ne y'a fɔ yan n ko n'a bɔra jabala kelen na n ko ne tun ɲɛ tɛ fɛn n'aw bolo mais bi Ala barika la président y'a fɔ a ka kuma lase kɔnɔ a ye région ninnu caman bɛ yen a yɛrɛ ye terrain ɲini aw yɛrɛ plateforme baara bɛna ka daminɛ yɔrɔ dɔ kɛra mais dɔɔni to la an mɛn de nɔfɛ a yɛrɛ k'aw jɔ aw kolo la ka ko dɔ kɛ an bɛ se k'o jira k'aw Mali opérateur y'o kɛ mais an filɛ sira min kan ne kɔni fɛ an ye ɲɔgɔn faamu sisan a ka ca Ala fɛ a tɔ bɛ s'a sɔrɔ parce que daminɛ de kun ka gɛlɛn. Opérateur foli b'aw ye dan tɛ foli bɛɛ na Mali opérateur bɛɛ kuma tɛ membre consulaire minnu bɛ an senkɔrɔ n'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka Mali gɛlɛya kunbɛn an ka da la Ala ye masa min ye a tɛ layidu ta k'a tiɲɛ gɛlɛya kɔfɛla ye nɔgɔya ye a bɛ cɛ gɛlɛnw fana bɛn waati gɛlɛnw ma n'an y'o faamuya an bɛ jɔ n'an jɔra jamana bɛ taa ɲɛ jamana bɛ lafiya gɛlɛya b'an ka jamana kan gɛlɛya bɛ opérateur kan mais a bɛɛ lajɛlen wulibaga ye Ala ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya in kan ka wuli an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ an ka conteneur 3,000 ɲɔgɔn jate tun bɛ yen vraiment an bɛ Dakar port mɔgɔw fɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ ministre dara an kan ka taa an dɛmɛ président ka yamaruya kɔnɔ o 3,000 in n'i y'a jate minɛ a valeur bɛ taa u ye wari min bila an ye a bɛ taa fɔ miliyari 30 ni kɔ la ka ko ɲɛ an ka société multinationale dɔ tun bɛ yen o fana tun degunnen conteneur 100 ou 200 ni kɔ tun bɛ yen o fana tun b'u bolo u y'o fana bila o fana tun bɛ taa miliyari 1 ani kɔ caman na donc n'i y'a jateminɛ o bɛɛ lajɛlen sera an ka ministre y'a yɛrɛ bila an ka bolo kan fɛn fɛn b'a to an bɛ se ka lafiya sɔrɔ a y'an dɛmɛ o baara la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔw la ka jamana ɲɛmɔgɔ fo la
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Seko ale ni dɔnko ɲa kumɛba min kɛ san o san dɔgɔnɔw olu tɔgɔya la ni an ko o ma ko festival Okubanya ale ta ko 11 na o baaraw kun cɛra kunungo ni o kun bɛ karima février kalo tile fɔlɔ san 2026 fɛn min kɔni an ka badagolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ ni an ko o ma ko place du cinquantenaire o hukumu kɔnɔna na ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko nin ye fara ɲɔgɔnkan min ye ko a bɛ kɛ fɛn min kɔni ye ka bɛn ale ni kelenya ale ni yiriwa kuntagalajan ni ka o di sabati wa fɛn min kɔni ye baarasira dɔ walasa ka an ka kɔrɔlenw ni an fasiyaw ni ka olu don bala ka kɛ ni festival ko hukumu kɔnɔna na maaw kun kɛn bɛ ka fɛn min makɔnɔ ni o de ye maski dogon ye ni o bɛ tali kɛ u ka fɛn min kɔni ye dɔnsenw ale ni u ka ladalako n'u ka fasiyɛn baaraw olu la min ni a kun bɛ ka baara lase fɛn min kɔni ye Seku Dolo ale fɛ o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ bonyani an ye an ka kuma galamanen ni ka o tɛnku ADI Togo la ni ale kun ye fɛn min kɔni ye ni festival in baara bilalen sen kan ni o ye commission d'organisation ale ɲɛma ye an ka jani ka an ɲɛmada o jɔw fɛ an ye activité fɛn fɛn labɛn an kan bɛ ko o ko kɛ a bɛɛ sera ka kɛ fo ka dɔ fara a kan wula in na an ka activité laban kɛra mun ye o ye masque bɔli ye masque kɔnɔna na o ye masque dɔn u y'a bɛɛ laban masque ye mun ni mun ye u y'o bɛɛ ɲɛfɔ an ye yanni o cɛ an ye kurunboli kɛ an ye conférence kɛ concert baw kɛra feerekɛlaw fana ye olu fana nimisi wasara vraiment Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa jama fana bɔra presse bɛɛ y'i ka contenu sɔrɔ a la donc vraiment a bɛɛ kɛra hɛrɛ kɔnɔna na a diyara n ye festival in ni atadon ninnu b'a fɔ arabadon ninnu b'a fɔ donc an y'a kɛ de telle sorte que sisan kɔni Okubanya depuis a tako sabanan na a kɛra Mali bɛɛ ta ye. Ni bɛ dan sigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la ka kɛ ni février kalo tile 2 san 2026 ye a ye aw sɔgɔlen to Tam Tam TV jabaranin na kunnafoni ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jigɔ cogoya si la an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam